La amala taala fo kala taala barkala sabu anga musumne muso benanye comme je l'ai dit tout à l'heure musomin be musumna anga mo virus be musominna salia be musominna anga mo musoju jemin bad sadi kaku ka hakri ko ka duzukun ko ka farso ko ka nettoyer ka nyama be poala ka ke muso e ka di cheuma o muso to kala singini benye sira alhamdulillah 600 woli bali temena 600 aka ko fofo na la tara sona anga sira fana amena dadu kabako la bi anga la mo min be muso ladri ko la abena nye sira ambifo mardi temeni amazeka nyo la solo sabu ko to ngacha ko to choire inshallah ala man demana fanu ka ko woki réclamer dombi ama fe ko assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh esule ami alafu alafu ni ko fami soli muhammadu kaninga ni maye ama fa unamba ufo nam sabu anga diena teke sababu yoludi ka équipe manji pro kerengere yara nam équipe manji pro ama fo nam ni kame sira ama manji pro la marido nam nga furi be équipe bela jeni kerengere yara sule nanga président nawe abaka watara ya furi bai nam ale ni nga fani bela jeni ma bela jeni pour fe kelan fe ani fe ma ken fe nga furi ba bela jeni mo do mo la kasma ba tuma karama ni dona mo mala akaya fa ma tanto deni yani kolombali yayi assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ambam so sira angalo bi ko be ke ko yi nangi ye yara ngalon ko inana ni ko yi angana mo ami ya fanufo ami magic pro fanufo ami acheu na muso na demsa na okroba abi fu ka fai ay yele dron ay direct partager ça bu bita o e kawakoli ay direct partager hal bi si pas encore satisfait ay partager gibote à côté quoi ay partager fu kaburu quoi ay partager fu lahara ay tiktok ka tok angana mo gibo le côté ala ndeme kerubi nana awa konate ambifu bamba ambifu alaman jamana trauri e foli bea vie bamba bifu musa ya foli kamara ya foli bea ala ndeme sira nam bismillah sule nam bi amena min fo madama anga mai kamara be kene ka mai kamara ibe fo dante foli minna ka chapeau dima ka 30 ka dima ka fo inyene vana ya ko vana jenzana de donc o fo inyene ala manje man mai ka vocal chima bismillah sule amena kuma femina alibi musoredo alibi musoredo amena min fo sule muso ki jija ka ke se gbafla ke choyala nam bafla muso ki jija ka se gafla ke choyala sule gafla ni we jumeli nam fen medido furubagba ani wulanyegba nam furubagba e fen mei ay ko mene ay savari nam furubagba e jumei ebe duba konona daga furubagba gbaba muso ka jija ka sola ani ka se wulanyegba la sule mogodo be no be du kono luba konona no be gbala bebe pressé ka Dominique bebe pressé ya gba ko wa fo ko e karse Dominique be dese mais ni ebe gbala ci te se ka Dominique Dominique te se ka do malo to be tara bo malo be poto na mandi jume ne be na nui sule nam muso kanga gba nyini ka do I kanga gba nyini ka do ole foruba gba yi e no ne do e agba te se ka do mu wa ete nansa war mi bi di ma ki ka gba ke ebe je retiens bola je retiens ka je retiens bola oui mali ka dobo war la ka ke ka ya besoin kenaye ou bien ka ke ka Paris sara ka ke ka fon sana yana ka nansa ka zoro bruku ji abita bruku ji aya dom te se ka dom na le be gbala dom te se ka dom gba mandi na te se ka dom wa yere no ne do bebe banga domini na ni ete no do me gbala domini be dese yere bi yere nyini nga sule sule wulanye gba o jume nam na fala ko wulanye gba o jume
gba mi mɔgɔ tan nɛnɛ n'a ma k'i furu cɛ ye o le ye wula ɲɛgba ye naam o ye bon kɔnɔna ye muso ka se o la naam Sule muso ka se bon kɔnɔna la n'i ye forobagba kɛ gba min ni mɔgɔ tan nɛnɛ n'a ma k'i furu cɛ damape ye muso ka recherche ka kan k'a ɲɛdɔn k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o le ye wura ɲɛgba ye naam Sule fɛn dama dama bɛ yen a bɛ jeunesse sɛgɛla n'an bɛ sisan jeunesse le ma naam mɔgɔ diɲɛ fɛn fɛn n'i y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ diɲɛ fɛn fɛn i b'a ye mɔgɔ caman b'o tɛ se ba la kabiri a daminɛ ma e ba tu bɛ ba fɛ kuma min na ni i ba bɛ taa nan san i ba musokɔrɔba caman bɛ jeunesse la sisan ye e ba musokɔrɔba tɔ bɛ taa nan san ka na sigi ka gba kɛ i bɛ taa sɔrɔ télévision filɛ la n'a tɛ télévision filɛ la sigi n'e ka sɔn ni siɲɛ so a bɛ kɛ ko gbɛrɛw la i ba sigi ni bɛ yen e bɛ na furu k'e bɛ don luba kɔnɔ e bɛ se wa e tɛ se an bɛ wagati min na sisan n'i m'a ɲɛɲini k'a se wula ɲɛgba la sisan cɛw n'i k'olu manɔgɔ de don porokotomango n'o ye dɔ sɔrɔ min b'o o minɛna ka ɲɛ dɔrɔn i ta banna ko karisa ka n cɛ bara karisa mi cɛ bara dɛ a sela la de a siri cɛ la de e tɛ si cɛ la o le bɛ ne bolo k'a fɔ e tɛ se cɛ la donc e kana taa fɔ ko dɔ k'i cɛ bara o t'a bara dɛ ko b'a fɔ ko n'o dɛsɛra ko o dɔ ka n cɛ bara a tigi ma bara dɛ a tigi ka kow ɲɛdɔn de ala an dɛmɛ amina e fɛ muso bɛ labɛn cogo di kɛlɛkɛminɛnw na ka cɛ kɔnɔ Sule o kow man ca o kana 5 sira fɛ dɔrɔn naam n'o nana ne fɛ dɔrɔn o b'a ɲɛ sɔrɔ n'o nana ne fɛ dɔrɔn o b'a ɲɛ sɔrɔ n ko ne le sira ye wasorongaden cɛjugu e ko di wasorongaden cɛ ɲumani a fɔ ten an karamɔgɔ kow bɛ yen ala an dɛmɛ amina i bɛ se ka juma de fɔ muso nɔgɔninw ma an bɛna rapport sexuel la yanni sɔnni rapport sexuel duman yɛrɛ kan ka kɛ cogo di ni cɛ ye e sira b'o n'o ɲɛfɔ an ɲɛna ala m'an dɛmɛ a la a bɛ fɔ rapport sexuel kan ka kɛ cogo di ni cɛ ye o bɛ fɔ muso min o bɛ kelen kɛ n'o ye n'o bɛ fɛ ka fila kɛ o b'a fɔ n sɛgɛnna o bɛ fɔ muso min o bɛ kelen kɛ n'o ye a tɛ taa a yɛrɛ siran o k'a sɔrɔ ka na a bɛ to nɔgɔnin na ale yɛrɛ y'a kasa o ye kabako de ye a cɛ bɛ jɛn n'a ye a bɛ kasini don o fana bɛ fɔ n'Ala taala sɔnna donc kuma b'i bolo. Sule ko cɛw ko k'olu bɛ kelen ko bɛ kelen de ko bɛ fila musow bɛ marche k'o la an ka comédien ba n'o ye Tugate a ko dan de kelen walima fila ne fana b'a fɔ Tugate fana ɲinɛna anw fana musow fana bɛ marche fana kɛ an fana tɛ kelen fɛ an tɛ fila fɛ n'an ma sɔn ni cɛw ma sɔn a ma Tugate an bɛ ko n'a de ma k'e kasange ka Kante i kɔrɔkɛ Kante ka Kante ko ka Kante kasange ka wuridirina di Kante ma dɔgɔnɔ faama pila tɛ yen an m'ale fana ko ka kasange an tɛ kelen fɛ an tɛ fila fɛ an bɛ marche le kɛ muso bɛɛ bɛ marche kɛ ala an dɛmɛ awɔ amina rabi muso kan k'a yɛrɛ labɛn cogo di ka cɛ kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn wagati la Sule muso kan k'i ya nuit préparer tout temps i kan k'i yɛrɛ labɛn de bɛ k'i préparer parce que a fɔra ko wagati seconde heure minute ko ni cɛ mako b'i la ale kelen de don donc i kan k'i yɛrɛ préparer de i kan k'i ka nuit préparer i y'a nuit préparer depuis muso kan k'a nuit préparer k'a ka dumuni kɛta woroma depuis 17 heures ala an dɛmɛ yanni an bɛna nin kuma fɔ ne cɛ dimina i kɔrɔ i kan ka séduire tu dois le séduire comment tu dois l'exciter comment afin que a bɛ don kow la Sule cɛw tɛ kelen ye cɛ dɔw bɛ yen n'olu dimini kɔrɔ a y'a lamɛn dɛ cɛ dɔw bɛ yen n'olu dimini kɔrɔ la n'i sigila ka kuma olu fɛ communiquer n'i sigila ka communiquer ni i yɛrɛ de b'i cɛ dɔn i yɛrɛ de b'a ɲɛɲini ka ɲɛdɔn cɛ dɔw bɛ yen n'olu dimini kɔrɔ n'i sigila ka communiquer ka kuma n'o ye olu b'a mɛn o b'a mɛn dɔw bɛ yen n'olu dimini kɔrɔ i bɛ n'i ko i yɛrɛ sodi i b'i yɛrɛ bila i y'a kɛrɛkɛminɛw la olu bɛ bɛn i ka piège la ya baya mondialu a mondiali an ka bɛ baya an ka tɔgɔ bila ka yɛrɛ b'a tɔgɔ ya kan sadi n'a tɔgɔ ko Sule a bɛ bila baya kan ko Sule voilà
Madame Soule na yɛrɛ o ye dɔrɔn pe a fari bɛ faga a ja kuma bɛ wuri ka a fari yɛrɛ bɛ faga yɛrɛ kɛrɛ banna o yɔrɔ la kɛrɛ banna pewu dɔw fana cɛ dɔw fana bɛ Soule olu bamananlama de don koyi k'olu cɛw ka sabari dɔw bɛ n'olu dimina ni quartier lu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama quartier yɛrɛ bɔ a kalama fo n'a tɛ ɲini ka se commune ma donc an ka foli cɛw ma k'o ye sabari furu ma dabɔ o kama furu dabɔla de muso jigi de b'a cɛ ye furu ye hinɛ ani jigi le sinon kanu de bɛ taga hinɛ ani jigi ni sutura hali ni dimini cɛ i muso kɔrɔ cogo cogo diɲɛ fɛn bɛɛ ye communication de ye diɲɛ ni sigi ka kuma ma fɛn min ɲɛ kɛrɛ to ɲɛ ni dimini muso kɔrɔ cogo cogo si elle est venue vers toi a bɛ fɛ ka kuma ni ye i ka temps d'a ma k'a lamɛn i ka temps d'a ma k'a lamɛn a bɛ na min fɔ hali muso an ye furu yɛrɛ ta bila kɛrɛfɛ mɔgɔ i ka kɛ cogo cogo ni mɔgɔ dimini kɔrɔ i ka tigi lamɛn fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka a bɛ fɛ ka min fɔ n'i y'a lamɛn i b'a ye k'o bɛ ɲɛ mais ni muso i dimini muso kɔrɔ cogo cogo temps d'a ma i k'a lamɛn a bɛ na min fɔ i k'a lamɛn i y'a ye mais ka taa kɛ commune bɛɛ bɛ bɔ a ka kɛrɛ karama quartier bɛɛ bɛ bɔ a karama vraiment a ma nɔgɔ o tɛ furu diya ye Soule o le bɛ ne bolo bi ka fɔ ala dɛmɛ a muso dɔw bɛ yen du 1er au 31 tagafe kelen de b'o bolo o b'a seri la o tagafe jaba kasa poivre kasa soumara kasa parce qu'il s'est dit ils sont à la maison donc il force pas olu bɛ ji ta ni fani min ye ba bɛ kɛ ni fani min ye fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni fani min ye su fɛ u b'o fani kelen kelen de ta ka la u cɛ kɔrɔ la olu ye awuzubilahi mina shaitan an karamɔgɔ ni muso bɛ ten kasinen don ka la a b'i faga ni korona vitamine B12 tɛ kɛ cɛ nin na wagati bɛɛ bɛ cɛ ni mura de ye ɲɔgɔn na ni muso nɔgɔla muso bɛ fani ba kɛ ni fani min ye su fɛ k'o siri munna bɛ fani yɛrɛ siri ka la i cɛ kɔrɔ munna bɛ fani siri ka la i cɛ kɔrɔ la i bɛ biri ni birifani bɛ a ka birifani partager a ye birifani biri a firi a fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka birifani partager munna bɛ fani siri i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ mura b'o la wagati bɛɛ o muso le tagafɛn min y'a ka siri tagafɛn de cɛ tora b'o la cɛ ko tiso ni ko tiso nam wayi o le bɛ na ni mura tɛ bana i la kaye mura tɛ bana i la kaye an kana cɛw faga man de Cristo a bɛ mun nafa lase cɛ ma Soule man de Cristo ka ɲi dɛ man de Cristo non cɛw b'a valeur dɔ cɛ dɔ ye ne wele ko non ko n balimamuso ko man de Cristo ko ka fisa mɛnɛ ko a ko ka fisa Soule n'i ye cɛ minɛ ni man de Cristo ye a b'a dɔn ko ko bɛ yen a bɛ kule a b'a dɔn ko ko bɛ kule i y'a bila fɛn fɛn la tɔgɔ la su a b'a bɛɛ kɛ awɔ ala an dɛmɛ amina nam Juma le tu disposes de quoi présentement c'est-à-dire Juma le b'i bolo ni wagati na ka présenter mɔgɔw ye hali n'a ma na i bolo mais Juma le b'i ya magasin na walima i ya stock kɔnɔ sisan pour proposer aux téléspectateurs de Magic Pro Soule fɛn caman bɛ ne bolo fɛn caman bɛ n bolo la ne bɛ fɛn raraw le feere fɛn min bɛ rare ne b'olu bɛ ne bolo la Soule ma fi ɲɛna n ko cɛw ya wulidilikɛlan bɛ n bolo wulidilikɛlan o ye baya farima ye ka i cɛ tɔgɔ bila baya kan ka tɔgɔ bila kan bɛ n'a jamu ne k'i diya madame tantantan madame Ouattara ten a bɛɛ bɛ a lumière lama a bɛ yen n'i fɛ ko lumière ye bɔ a la n'i ka courant faga i mɛnɛmɛnɛ ou bien n'i bɛ fɛ gérer lumière yɛrɛ bɛɛ bɛ yen Soule o ye cɛw ka kɔrɔsi ye cɛw ka kasange n'o ye penderi kilasiw bɛ yen drop de n'u bɛ yen bon fɛn caman bɛ hali ni muso minnu dayɛlɛla olu produits bɛ yen muso dayɛlɛ la o kɔrɔ a da le yɛrɛ la wa a juma le yɛrɛ la i b'a fɔ e ka n'o tɛ kow faamuya ten donc i b'a fɔ Soule muso dɔw bɛ yen elles sont l'âge excusez pour le terme c'est-à-dire son sexe est digba comme on le dit ici là il y a pas de sujet tabou excusez-nous non voilà elles sont l'âge o produit bamburu la a farafintan yɛrɛ mɛ bamburu an bɛ bila i b'a utiliser n'a ka ta i bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'i fara ɲɔgɔn kan de Soule dɔ fana bɛ yen muso dɔw b'o da kasa bɛ bɔ da kasa na ma kɛ komi o t'o da brosse la dɛ o b'o da brosse propre o da kasa bɛ bɔ Soule a bɛ bɔ kɔnɔ de la a bɛ bɔ kɔnɔyɔrɔ de la f'i y'a fila kɛ de kɔnɔna jeri a gazi bɛ bɔ i da la donc o tigilamɔgɔ bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ nɔgɔn t'o ye mais bana de don donc o ka filaw kɛ ka kɔnɔna jeri filaw kɛ ka min o produit fana bɛ yen Soule da parfait b'an bolo tɔgɔ ma fɔ ka kɔrɔ
e ka ke to nyefela ta obeyi fari ta obeyi awo non vela parfum awo ka shi arrive à chaque ni il m'a causé là muso mandron elle sent bon voilà elle sent bon ça c'est le goût de ça voilà o fana be fen chama be sur le fen chama bamburu la yayi oluna nyona ni nam obeyi ala andeme amina rabi mort on dit les moins de 18 ans c'est interdit que vous suivez cette l'émission là. Toi qui veux mettre ton mari, comme on le dit dans notre jargon, toi tu veux mettre ton mari zo. Toi tu veux faire plaisir à ton mari. Toi, quand tu fais des rapports sexuels, tu sens pas, tu n'as pas une sensation. Toi, ça dit tu sens pas que ton mari est en train de te faire quelque chose. Bon, il y a des anges là. Ça dit, il veut kafunyoya keni tche. Il m'a long, ça dit, il veut rapport qu'elle a ni tche. Il est hier, tu n'arrives pas à être à l'aise. Il est resté versé, dit là, à d'autres moussoni, c'est la veille, la mère le plus bon. C'est plus, l'eau qui a venu dans toi là, tu as ressenti le plaisir. Elle a le secret de ça. Toi l'homme, tu couches avec ta femme, tu ne ressens pas le plaisir dans son corps. C'est-à-dire, tu es dedans quoi. Est-ce qu'à ce que tu te mets à l'aise. Donc, tu vois que le moment d'être plaqué. Donc, pour cela, il faut appeler un numéro, un seul numéro. Ton problème serait réglé. Au plus 225 07 79 00 21 02. Comme il y a l'habitude de le dire. Toi, tu as un problème de couple. Ta femme n'est pas zou. Elle ne connaît pas le mouvement. Muso ata nyalo ne ka dotoro muso wure mi ni sirai abena ladi femin ka nga dama pour que i here solo abo dima chefana c'est la même chose là, tu n'as pas besoin d'attendre que ton mari va faire ça, ta femme plutôt va faire ça ni be rapport sexuel que ni muso li ire muso le tu sens que tu n'es pas satisfait ou bien tu sens que ta femme n'est pas satisfait il est le numéro taïbe sira wure et même là on sent kata dit muso ma et muso bi satisfait on est tous mariés, on sait de quoi on parle. Pour moi il y a une femme d'abord la deuxième femme bien Soulé furu soro kan no furu marai furu soro akan no ibini ya foyer mara chogodi ibini ya foyer maîtriser chogodi ibini na foyer fenge chogodi ibini na amene chogodi furu soro kan no ni furu marai Soulé loni soro akan no ni loni marai jawkun soro akan no ni jawkun marai Soulé a bebe ta kunche ni jume furu ni dona furu la ibini ya furu mine chogodi abi akrima konona ba abi akrina konona ba abi che konona ba abi muso konona ba ibe sran ibe miri mais ni bela jeni I ka nyenyini ki ya che wala ma muso I ka étudier fort I ka étudier Soulé ni ka mogolon amene chogo ti konona ba ni ka mogolon mo qualité minni do amene chogo ti konona ba Soulé ne chete tigediga na dum ni par exemple ne chete tigediga na dum ni nga tigediga na tobiri nga lon kam mandai munama tobiri Imanka nga to ni ka tobi jone ka lanyini ni kera mi bora jone ka lanyini sigatara itugula le ka ke donc ni ka nyanyini ki ya chedo amene chogo ti konona gba ore de Soulé ala andem amina mai camara ko ame kuma cheo kan fana ame chemu les garçons sales ah vous laissez vos femmes à côté pour aller frapper au cou parce que vous n'arrivez pas à satisfaire vos femmes ay korosili kere ne I mangere et il flaqué. Soulé chef ana kanga yere sanuye koy. Nam. Chef kanga yere sanuye. Il y a des gens même là, ça dit muso ko. Ça dit oya poili, heketo, ambara, poil d'ambara. Tellement c'est sale, tellement du bain c'est blanc. Mais Soulé muso fana ko nettoyer. Na no wala muso fana kanga nettoyer. Ah muso fana ka bara le bo. Ko to chogo intelligent. Na bo chogo te. Non. C'est vrai, mais muso fana ni fana ka lo ki che, muso be se ka che. Soulé muso be se ka che ke wartigi ni muso wartigi. Ikodi. Awo. Ebe fe ki che ka ke chogo na ni che tandi ma Soulé. Iba glanta ko chogo ya la propre. Non, eve muso ka raza ta ka che razi. Ka raze ka soni be nettoyer. Muso do banama. Awo? Nam. Nterike muso kanga iche ni che ye shibala. Iba nettoyer ni che soni unogola. Iba nettoyer.
muso ka bara le boye den teriche tante chew boro ni muso fe ka muso be ke wartigi ni muso ka ba cheke nan furutigi sula ba kai yoro ni kele awo sigatala muso fana na be fe ka chef ke fanga na aba ke fanga na alu muso mi jenne akela muso nunu anga malule ma que mon mari n'arrive pas à me satisfaire donc tu t'en prends un petit pompier au lieu d'aller prendre un petit pompier dehors là cherche à soigner ta femme cherche à soigner ton mari musoko sule musoko ko o segela chew ka shen kilin koro musoko ko segela chew ya shen kilin koro ko chew ka teri ko dondo koro ni be chew la chew aya yere flake no ni kumande fo tuga te ko o dane kelo be fla on fana be marchand fana ta fe aya yere flake na manke na aya yere flake alandeme amina c'est moi qui suis l'émission soule émission te ka terminer tane émission te ka terminer ta soule ni mankene ibi yere flake iba lo muso chogo ya te kele muso do chedo be o be se muso lugo yere soro ka soro muso ma yere soro o la fola ni kanu ki muso nege ka bo wade men nege muso nege mambo ibe turunge keni muso ka turunge kenai ni ka turunge keni na sama iba ya fula be satisfait nyoko fe turunge o sole molele ka o sole molele dere bon échantillon obinya mi nyoko nage échantillon doni fo sisa amable ça faut faire une démonstration comme on le dit faut faire la démo sole molele dere turunge keni nyoko turunge bale ka turunge be kuli bale ale ba metera o anga ikame turunge jumali ka turunge dala turunge toro fari era toro ngede obe même ngolo ko bekoli ikamolema ani ibi nembla toro la ok nendo a toro la ani juma do muso fana na bo kena mande crison la glace do adala ka che o da do nam muso do to no me o fana teke fana ni muso fana da ma borose de afla be che o muso afla be ka da borose ni lovu na ka be lovu ken no ga braso a so afla li da ka sakadi me ni kelen da ka sabe bodra be kelen geneli e daga sababu e ba kala mo gomna bo tigila mo jenge ni chechama be no be bola ni muso e obo damunu ya obo damunu aba gene la usuli nam aba gene na donc anga nyere ke propre ikan yere ke propre cheo muso ambe nga nyere sanyo o lebe love dia suli anga be ko ni kanu ki muso parce que muso ko cheo kela dono koronu le a cheo ne ma fo de muso de afo jeunesse de afo ko cheo kela dono koronu le muso fana ka dobo ki manjila ay dobo ki manjila cheo ya nana ete gba to biri kanye ni ete gba to bi kanye beta ki manji de nani ke kilo kelen dagala ko to bi ko di chama e ka che makosa cheru flani chebe muso furufo nani muso te furu che nani ma muso be furu che kele ni ma ne dara soro a che te ko chou kateri ko shenkele vraiment ko ato lu bola ko shenkele kateri ko 1 minute 2 minutes don ka bana donc chou anga yere flake o aka yere flake ay ko flaw mika fieta o fie ka yere black geje ala ndeme wuridi kala be mburula ka wuridi kala be mburula o ka koroshi be mburo o ka kasange be mburo ka min o ka fembe be mburula ni muso mi mala yere la ay nanfe ni muso mi na mala yere la ay nanfe inshallah ala ndeme amina émission kon no ala conseil du mal be bro en dernier message ka nyam fo ala mandon ye conseil mi bro ne ben kanu baga be fu nam men kan ba be fu kadi mini ani mandi mini mo bela jenifu jamana kono ya ani jamana koka ka yira francika ula doni tarabla doni bina se inshallah kan ga soro numéro mina ma doma ani malion fana tala bi jamana saba be ka doni tala bi inshallah donc minu wa commande be mboro be se kan wole no kan wole men numéro doma kan ga soro numéro mina Mali Amérique ani France wa doni tala bi Inch'Allah. Alhamdulillah, pour tous ceux qui veulent le contact téléphonique de Sira, elle est au plus 225 07 79 0021 02. Inch'Allah. 00223 aussi le numéro Mali 73 24 07 71. Mali on connaît d'ici quelques jours. Même malana la sona. Alandeme. Sira bimbla ya saki kono am baby sim Allah inshallah. Alhamdulillah am be bela jene fo mo kan si wini wakati na kadamne anterula awas sanogo no nyongana Mariam doso amifu am be bela jene fo dante foli minna am be Ismaila daifo katlan tuni kam
Ismaël Ouattara fo, ka Mustafa fo, ka Aziz fo, Wenchi, ka Difa fo, ka Mangina, un monument vivant encore, un réalisateur Bamini Aboubakar Ouattara. Sur ce, on vous dit assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Du nouveau. Votre structure de production d'images est à votre disposition 24 heures sur 24. Pas de panique! Reportage, caméra, vidéo, photo, design, décoration. Vous livre le CD.